Jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Sama mone bi malion jorona ko no hamina ko do o de la sama mone ma fen fara ka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were kena yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabla anga client oni yanguma yurugu yi tiene do wa akebagaw u yele mabolo fene ka ca bi andab na do suya wɛrɛ la ko fɔ aw ɲɛna bi tay ale be jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔ kan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu be kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message e mɔgɔ ni yo kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorola kodi don k'a valider ayi barsa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorola kodi ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka dongo don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi ni waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni ni video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45 a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se ka hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bi so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mugu bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an ce i musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la
non tɛ sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛnta ye dɛ Basungalo e filila dɛ nga bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ Basungalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'a ni ko caman cɛ a b'a ni mun cɛ min hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔni dɛ e musonin cini ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw Basungalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa Basungalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama malidenw a ye n dɛmɛ an filɛbaaw ni a lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye min ye utukalo ale tile 4 ye bi ye san 2025 an bɛ ale kɔnɔna na sɔgɔma in na ka se ka babu olu lata aw ma ne ani Fala ye an bɛna taa Mali ni Japon ka baara minnu kɛra maliyɛn minnu bɛ Japon ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye kuma minnu sɔrɔla o kɔnɔna na an bɛna o da tulo ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔw bɛ sen na sɔgɔmada in na fana min ye Gawokaw fɛ ye an bɛ taa ye ka kɛ ni ministre Ismaël Wage ale tun bɛ taamana Gawokaw fɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ orange la n'u gɛnna ka bɔ baara la maa 151 olu fana ye barosigi kɛ o barosigi ana jira o fana sɛnɛ kan a bɛ se k'a faamuya cogo di nin y'an ka kumaw la kumabaw ye aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila jani sanfɛ bi ntɛnɛndonya in na ka dugawu kɛ sa ko dɔgɔkun ala k'a timoko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o d'an ma ala ka an ka jamana kisi ala k'an ka jamanaw tanga Fala Keyita ale de bɛ yan sɔgɔma in na Fala ye bamananw ko n bolo bila n k'i sɔn o ti maa ɲumanya ye maa ti kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ cɛsiri ani timinanja o de ɲɔgɔn tɛ Fala ye nin waati in na an ka wolomasiri tabaw Mali Burkina Niger u bi baara min na dugu ma u bi baara min na su ani tile an y'a ye k'a fɔ a wulikajɔ dɔw bɛ yen a waleya dɔw bɛ yen maaw caman tɛ o kalama Fala ye a bɛ tile damadɔ bɔ bi min ye AES sɔrɔdasiw ye u ye yɛlɛma don u ka baara bɛɛ lajɛlen taabolo la k'a sababuya kɛ maa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na n'olu bɛ Kidal Tenzawatène Inafarak Aguelhok Tessalit Abebara ka taa se fo min ye Tamarasɛti masuruna la ale ni Menaka yan fanfɛla la Andra Bukani yan fanw fɛ Fala ye olu b'a dɔn min bɛ senna bi wolomasiri tabaw bolo su ni tile kaba de bɛ yɛgɛyɛgɛ olu fɛ yen min ye kulucikanw gwɛlɛcikanw mugubaw ni tɛlɛ ni fɛnw olu de bɛ cayalen don o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ kabini juye kalo tile 15 ni wolomasiri tabaw ye a yira sa k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sigi sen kan AES jamanaw tɔgɔ la o waleya ninnu de bɛ k'a to bi nin dugu minnu filɛ nin ye ni n bɔra k'olu tɔgɔ fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna bi baara bɛ yen baara min na a dogolen tɛ maa si la armée ale bɛ baara min na dugu ma sanfɛ fana a bɛ k'o ɲɔgɔnna kɛ yaasa ka se ka taabolo ale falen n'i ye DIRPA ka kunnafonidi labanw jateminɛ Bamanciwale Njugawale kɛwa i b'a ye k'a fɔ Fala ye ko dadigi bɛ ka k'u la maa 100 ɲɔgɔn ko dɔgɔkun 2 kɔnɔna na wulikajɔ minnu kɛra ale ni se minnu sɔrɔla o bɛɛ n'a ta min ye Bamanciwale Njugawale kɛbaw ye u b'u sɔn yɔrɔ dɔw la u fana bɛ wulikajɔ kɛ ka janw da n'i ye a jateminɛ
armée ka baara labanw kɔnɔna na menakani tumutu marabolo la o y'a to min ye bamajiwale kɛbaw daga yɔrɔw u dogo yɔrɔw u bɛ ka minɛn minnu kɛ yɔrɔ minnu na k'olu caman walo k'olu bɔ yen min ye bingali ni janw ye Aguelog ni Tenza Waten ni o fana na wulikajɔ y'a to armée a sera ka o bali yɔrɔ caman na fala nka nin bɛɛ la maaw bɛ min fɔ o ye k'a fɔ Segu mara Baɲangara mara San mara Moti yɛrɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maaw dɛsɛlen n'o ka lafiya armée n'a ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na a n'a ka baarakɛcogo bɛ ɲɔgɔn na an ye a ye k'a fɔ hali bi min ye bamanciwale kɛbaw ye u bɛ ka jaga minɛ maaw la an ye a ye k'a fɔ hali bi bamanciwale kɛbaw u bɛ ka maaw gɛn ka bɔ duguw kɔnɔna na a masuruna ye mun ye sualakaw fɛ yen dugu 4 u nana ka na olu ka baganw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye ka tila ka segin ka na f'u ɲɛna tuguni k'u t'a fɛ ka maa ye dugu ninnu kɔnɔ sungɔkaw b'o o cogo la jene lamini na maa caman bɛ bi da bɛ u ye sunatuw ye hali n'o y'a sɔrɔ fan dɔw fana fɛ dɔw ko alihamudulilayi olu fana sera k'u ka malo sɛnɛ ɲinan olu sera ka baara dɔw kɛ falaye wolomasiri tabaw ka baara a ma nɔgɔn sabula bɛɛ lajɛlen mago b'u la waati kelen wulikajɔw ka se ka kɛ kelen ye o de la nin waati in na u bɛ k'u sinsin an ka dancɛw an ka mara jamana min bɛ dancɛ bɔ o yɔrɔw u bɛ k'u sinsin olu kan kosɛbɛ nka o t'a to k'u ka ɲinɛ jamana fantɔw kɔ maa minnu bɛ yen olu fana ka wulikajɔw bɛ ka kɛ yen nka kɛlɛ a n'a kɛcogo ni wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ u bolo o taacogo u y'a yira k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ i n'a fɔ maaw b'a fɛ cogo min maa caman bɛ yen bi olu ko ni bingali sera olu ma dɔrɔn armée ka na cun o nɔgɔnni fɛ o ma nɔgɔn baara jateminɛ caman bɛ a la lakɔlɔsili caman bɛ a la cɛkɔrɔba dɔ an y'o sɔrɔ min ye Suala mara la a ko hali bi bamanciwale kɛbaw falaye u bɛ na i sɔrɔ n'a sɔrɔ i bɛ ka malo kan u b'a fɔ k'i ka bɔrɔ kelen to yen olu bɛ na o ta bɔrɔ 20 o 20 kelen ye olu ta ye o sen tɛ dugu kɔnɔna na olu de sago bɛ yen olu mana min fɔ o de bɛ kɛ duguden fɛn fɛn bɛ yen n'i y'u kama sɔsɔ i ta fila ani cɛtigɛ min yɛrɛ kɛlen don ka maa caman degun bi o ye k'a fɔ u yɛrɛ ka maa caman bɛ yen u ka denmisɛnnin caman bɛ yen olu donnen don nin ko ninnu na u bɛ dugu ninnu dɔn u bɛ maaw ta yɔrɔ dɔn u bɛ maaw lajɛ waatiw dɔn u bɛ fɛn caman dɔn nin waati in na u bɛ ka olu fɔ nka falaye jɔn ko ala armée fana a ye dadigi kɛ bamanciwale ni wale kɛbaw la yɔrɔ caman wulikajɔ minnu kɛra hali kununko gawokaw fɛ yen n'i ye su bɔrɔntɔlen ye i b'a dɔn k'a fɔ ko tulonkɛ tɛ ko in na tuguni baara min bɛ senna fana falaye ko a ko ka misɛn koyi mali armée a bɛ ka cɛdenw kalan ka cɛdenw labɛn ka kɛlɛ kɛ ka minɛn ɲini ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiriw sabati min ye jo sariyaw ye k'olu lakɔlɔsi ka tila tuguni ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana 2 bɛ yen bi falaye mali a jantolen n'o la kosɛbɛ o ye Algérie ani Mauritanie ye ka da mun kan sabula waati laban ninnu na a ma dogo maa si la k'a dɔn k'a fɔ ko armée a ye baara minnu kɛ o yɔrɔ la o de la kuma ni kuma u bɛ zolen da ani Algérie dancɛ la kuma ni kuma u bɛ wulikajɔ kɛ menaka yan fanfɛla ninnu na kuma ni kuma u bɛ munumunu salo belebeleba yɛrɛ fana kɛ dugumana na nin waati in na min ye kow taacogo ye falaye ka kɛ n'o ye armée yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ bi ko ale bɛ ka baara min kɛ a kan ka belebele fara a kan o belebele faralen a kan sa minɛnw nalen don o ko de kama i m'a ye minɛnw bɛ don su ani tile labɛnw de bɛ sen na minɛn ninnu tɛ to la Bamakɔ yan dɛ falaye u bɛna cogo min u bɛ ka bila ka taga fana kɛlɛbolow kɔnɔna na o cogoya kelen de la baara taabolo ni wulikajɔ taabolo o ka falen dugu fan caman bɛ yen bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Segu ni San maraw ye ka taa se Moti kɔnɔna ma maaw kɔni bɛ welewelemada la su ani tile armée bɛ se ka na cogo di baara bɛ se ka falen cogo di boloɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo di u ni jɛkulu wɛrɛw cɛ minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka lakana ta u ka dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la donso minnu bɛ yen olu ni armée bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka se ka baaraw sigi sen kan dugudenw caman bɛ k'a yira bi k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko armée bɛ na a ka na a ka armée hukumu kɔnɔna na a ka na ni sawura ye sawura min b'a to yɛlɛma bɛ don baara la falaye min ye degun fan wɛrɛ fana ye o ye mara kɛbaw ye duguden caman y'a yira bi k'a fɔ jamana yɛrɛ kɛlen don k'i wasa don maa minnu na o ka kɛ kɔmandan ye saw o ka kɛ kiiritigɛla ye saw o ka kɛ gouverneur ye saw fo f'olu ka kɛ maa sanumanw ye u ka kɛ maaw ye maa minnu faso kanu bɛ u la u kana na dɔ minɛ ka di dɔ ma sabula o degun o fana bɛ baara in na ko ye falaye
ni mara kɛcogo ma ɲɛ ni marakɛlaw m'u jɔyɔrɔ dɔn ni marakɛlaw m'a dɔn k'a fɔ k'u nakun ye min ye fasoden bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ u bolo ka dɔ fisaya dɔ ye olu ka bɔ o la k'a baara k'a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye armée kɔni labɛnnen don armée bɛ wuli ka jɔ la armée bɛ cɛsiri la armée bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ nin waati in na k'a bɛ k'o baaraw kɛ fala ye min ye ko in ye AES jamana maa 500,000 u y'o de fara ɲɔgɔn kan nin waati in na Mali Burkina Niger ko ka mun sigi sen kan taabolo kura kibaruyaw dicogo kura pankuru ka wuli ɲɔgɔn fɛ baaraw bɛɛ lajɛlen ka don dakun kelen fɛ ka se ka baaraw sigi sen kan min ye colonel major Sulemani Danbele ye ale ka bɔli laban in na a y'a yira k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ fɛn fɛn kɛ a kɛkun ye dugudenw olu ka lakana maaninfinw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na baara min sigira sen kan n'o o ye a bɛ fɔ o ma ko dugukoloko fala ye dugukoloko de bɛna na to sisan sa mara tɛ yɔrɔ minnu na maratigiw tɛ yɔrɔ minnu na maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila k'olu caman lajɛ k'u lasegin an ka dugudenw ko f'u fana ka sɔn fala ye u ni jamanadenw u ka jɛn n'a a ye min ye wolomasiri taba u k'u dɛmɛ koyi u kana na t'u to yen ten k'a fɔ ten aw bɛ yan ninnu bɛ yan ten u ka jɛ u ka kibaruyaw sanumanw d'u ma baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye dugudenw ye u fana sɛmɛ ye waleya in na ko kɛlɛ min don kibaruya sanuman n'u sera ka to ka o di kuma ni kuma a b'a to armée a bɛ baara a b'a nɔgɔya a bolo wa min ka ni nin bɛɛ ye fala ye o ye ka armée nisɔndiya ka armée la kibaruya o sinsinni ni o baara ni o wulikajɔw o bɛ se ka kɛ maa minnu fɛ sa o ye anw kunnafonidilaw ye cɛsiri ni kibaruya ɲuman dili la kibaruya jatigitanw k'olu to yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka jaw bɔ ja minnu b'a to armée yɛrɛ bɛ sinsin a bɛ wulikajɔ sabati wa fana ka se ka kibaruya minnu di min ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye olu bɛ min di k'o taa n'o ye k'o ɲɛfɔ ka ɲɛ dugudenw k'u hakili sigi ka fɛn ɲɛf'u ɲɛna wulikajɔ min bɛ sen na fala ye min ye nin waati in na samiya b'a ta la cogo o cogo armée fana nana ni minɛnw ye fɛɛrɛ kuraw bɛ u bolo yaasa baara a kana na jɔ fiyewu nka nin bɛɛ n'a ta dɔw ko ko halisa k'u ma wasa fala ye jamana fanw tɛ kelen ye jamana taabolow tɛ kelen ye wa jamana kow kɛcogo tɛ kelen ye u kɔni ye min fɔ u tɛna ɲinɛ maa kɔ wulikajɔ se fɛn fɛn mana k'u ye ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu fɛn fɛn ye armée bɛna na i jɔ a jɔyɔrɔ la fala an yɛrɛ kɔni bɛ min ɲini u fɛ u ka dɔ fara an ka sɛnɛkɛyɔrɔw olu yɔrɔw la kɔlɔsili u ka dɔ fara o kan maa minnu sera ka sɛnɛ kɛ u k'a to olu ka se ka minnu ye danni kɛ u ka se ka waati sɔrɔ mun fana u ka sɛnɛfɛnw kana na taa tiɲɛ u ma fala ye an ye fɛn wɛrɛ la kɔlɔsi o ye k'a fɔ an ka izini baw an ka bolola baarakɛyɔrɔ belebelebaw bamancɔlen juga wale kɛbaw ɲɛ sɔnnen don o yɔrɔ de la o degun bɛna mun se an ka jamana ma n'i ye izini ci n'i ye izini jeni n'i ye baarakɛyɔrɔ jeni i y'o baarakɛlaw bila so i y'olu bila fara baarakɛbaliw kan o bɛna ni gɛlɛya caman ye janga to o yɔrɔw la lakana ka kurakuraya ye hali n'o y'a sɔrɔ jamana sariya de b'a fɔ k'u kan ka lakana ta u yɛrɛ ye jamana k'a lajɛ jamanaden minnu bɛ baara la o kama u kana na nin yɔrɔ ninnu to yen ten u ka fɛɛrɛw tigɛ maa bɛ se ka kɛ ka o yɔrɔ ninnu lakana cogo min an ka dugubaw o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw o yɔrɔ sawulenw u k'u hakili to o la bamancɔlen juga wale kɛbaa minnu bɛ yen bi n'u dɔnnen don k'u dɔngɔlakari dugumisɛnw ni dugubaw kɔnɔ an ka dugudenw fana ka sɔn u ka kibaruya sanuman di sabula ni e ni jugu bɛ si i n'a bɛ wuli e ko e tɛ fɛn fɔ a dun mana wuli a bɛ marifa ci e yɛrɛ kelen de la yen o fana kɛlɛ ban man di dɛ sɔrɔdasiw b'u ta la an yɛrɛ fana k'an ta kɛ yaasa an bɛ se ka bɔ degun ninnu kɔnɔna na fala ye halisa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ parce que mun ka gɛlɛn anw ka jamana kɔnɔ giri mana kɛ a fɔ ko nin fɛɛrɛ in sigira sen kan nin waleya in man ka kɛ tan nka tagalen ɲɛfɛ maa ti sɔrɔ min b'o la kɔlɔsi k'o sinsin k'o taa ɲɛ an k'o fana jateminɛ sɔrɔdasi caman bɛ yen nin waati in na an b'a f'u ye minnu bɛ pɔsiw la ka telefɔni ta ka samara bɔ i sen na e bɛ yan fɛ marifa bɛ fɔ yan fɛ i ni tigatigi bɛ kuma na i ni lemurubatigi bɛ kuma na u k'u hakili to u yɛrɛ la ni kisi ta fɔlɔ ye olu yɛrɛ ni ye pɔsu caman bɛ yen bi an ka jamana kɔnɔ n'i bɛ ka tɛmɛ i bɛ sɔrɔdasi kɛ sigilen a ka marifa bɛ fɔ hi babini b'a sen na walima a ni tigatigi bɛ kuma na a ni fɛn dɔ bɛ kuma na wa kɔntorɔli fana pɔsiw fana na u ka fɛɛrɛw tigɛ nin waati in na sabula maa minnu don u sɔmi ka jan an ye fɛn dɔ ye kulukoro o don o diyara an ye kosɛbɛ fɛn fɛn bɛ yen k'o ye feerelikɛyɔrɔ ye n'o kun ɲɛsinnen don kulukoro guvɛrɛnɛma ma u y'a bɛɛ wuli ka bɔ yen kankarida ka fisa wuli ka bɔ n tɔn kan ye donc ni u bɛ se k'olu baaraw fara ɲɔgɔn kan k'olu sinsin layidu minnu taara yan Bamako fana fala ye ka kɛ ni gendarmerie attaqueli ye a layidu ninnu a fɛn minnu sigira sen kan
u k'u jateminɛ bi a caman tɛ ka marché dɛ feerelikɛlaw bɛɛ lajɛlen sigira ka na u nɔkɔrɔw la kan kɔnɔnaw la i bɛ feerelikɛlaw ye tuguni min ye kan lamini na i bɛ maaw ye u kɛlen k'u ka kiosques sigi gouvernement ni a ma ɲɛ ko a ye fɛɛrɛw sigi sen kan Falaye a ka maaw sɔrɔ maa minnu bɛ yen ni olu b'u lawaleya mun b'u lakɔlɔsi mun b'a to a bɛ tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ n'o tɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛra a caman a wulila ka bɔ a sen kan fo n'a kɛra président yɛrɛ ka mɔgɔ minnu bɛ aéroport la ka aéroport la kɔlɔsi olu kɔni bɛ su ni tile wa distance min bɛ u ni mɔgɔw cɛ o baara kɔni kɛcogo ka ɲi ne bolo u kɛlen don k'o kɛ cogo min u k'u hakili to yɔrɔ tɔ bɛɛ la ten parce que waati min na anw hakilila tigɛlen ninnu bɛna jigitigɛ ko kɛ ka taga n'u yɛrɛ ye bɛɛ ka dɔn bi k'a fɔ ko i yɛrɛ kan k'i hakili to i yɛrɛ la fɔlɔ i bɛ siraw kan o i b'i ka so o i bɛ baarakɛyɔrɔ la o an k'an sɔmi janya an ka hakili to an yɛrɛ la janto yɛrɛ la o kɔrɔcogo ka ɲi sɔgɔmada in na ta kun ye bolomafara ye ka di baro kɛlɛtigi n'a ka cɛdenw ma ani général de corps d'armée Sadio Kamara armée baara min bɛ a bolo bi Falaye baaraba don wa a bɛ ka kɛ ni nimisi wasa ye jamanadenw bɛ ka wasa sɔrɔ a ko la kosɛbɛ u ka dɔ fara a kan majɛ bɛ yɔrɔ minnu na u k'olu yɔrɔw lajɛ kuma tɛ sɛnɛkɛyɔrɔbaw de don n'i bɔra marakala pɔn tigɛ ka ban Falaye fo ka t'i se Choix la a bɛɛ ye sɛnɛkɛyɔrɔ n'i ye san kɔnɔna ta san lɛ kɔnɔnaw o bɛɛ lajɛlen b'a la n'i taara Mopti mara la Mopti fana ba fan fila bɛɛ lajɛlen Falaye n ko office yiri bɛ Mopti u k'u hakili to o la anw dɔngɔnɔw fana an n'an ka kuluwow n'an ka fɛnw an bɛ malo ni ɲɔ ni jaba minnu sɛnɛ an ka se k'an ka baaraw kɛ armée an b'a dɔn aw bɛ belebeleba la nka a y'a hakili to nin yɔrɔ ninnu na sabula nin yɔrɔ yɔrɔ filɛ nin ye Falaye ni sɛnɛ kɛra yen o de bɛ na ni lafiya ye o bɛ na ni basigi ye o b'a to denmisɛnnin minnu taalen don baara la u bɛ se ka to u sigiyɔrɔw la ni kɔni y'an ka bi sɔgɔmada in na cadeau ye ka di général de corps d'armée Sadio Kamara ma a n'a ka cɛdenw k'u ni baara. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sida Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An bɛna an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan Falajɛ an b'a fɔ yɔrɔ min sa ko caserne chef d'escadron Bala Kone ni o ye école de gendarmerie ye an bɛ taa ale kɔnɔna na sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen o bɔko 27nan olu kɔni y'u ka kalikasiyɛn kɛ drapeau kɔrɔ juma tɛmɛnen min ye nin maa 27nan min bɔtɔ filɛ nin ye Falaye n'o ye gendarmerie sanayɛlɛ kalanso ye a ko ɲɛmaaya tun ye ministre min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaabaw jamana yɛrɛ kɔnɔ ɲɛmaaw ka taa se laadalacogo ma bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa fara kalanden minnu n'olu ka kalan banna olu ka fara olu kan min ye nin bɔko 27nan ye Falaye maa mun b'a kɔnɔna o ye maa 45 ye 45 in o bɛ cogo min na o filɛ nin ye 4 ye Burukinakaw ta ye muso 1 bɛ o la 2 ye Laginɛ ye muso 1 bɛ o la 4 ye Niger ye 2 ye Togo ye muso 1 bɛ o la min ye 30 o ye Mali ye 2 o ye garde nationale maaw ye min ye protection civile maaw olu fana ka maa 2 bɛ a la ka taa fara sa muso 1 bɛ olu fana ta la funu baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛlen Falaye a yera sa k'a fɔ min ye Laginɛkaw olu ka sous-lieutenant Mohamed Sande ale de kɔni ye bɛɛ dan woyi wa ale de ka kuru cayara ni bɛɛ ta ye 16 buruburu 31 a ye o de sɔrɔ moyenne na o bɔlen kɔfɛ sa an b'a yira sa k'a fɔ ko gendarmerie école ɲɛmaa ni o ye colonel Ibrahim Traoré ye a y'i sinsin min kan o ye kalan min kɛra basigi ni lafiya kɔnɔna na kalan min kɛra ni waatiw fana yera la u bilara u ka taa kɛnɛjalan yɛrɛ kan ka taa lajɛ u ye min mɛn
u bɛ se k'a lawaleya cogo min a y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka nin kalan ninnu sinsinnen don min ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o y'an ka seko n'an ka dɔnko min ye baara minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ sanayɛlɛ kalansow la fɛn min ye polisiw fana ye olu fana yera a ko la ani sɔrɔdasiw sabula bi u bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasi ye o hukumu de kɔnɔna na sa ko min ye kalan kɔni ye a y'a to u ye lakana bɛɛ lajɛlen ka lakana u y'o don a la mara kɛcogo ɲuman min ye waati gɛlɛmanw olu kunbɛli ye ka taa fara min ye diɲɛ seleke naani kɔnɔna na jo sariya minnu bɛ yen o kalanw k'u y'o fana kɛ u kunna fo ka taa se maintien de l'ordre u y'o fana kɛ a bɛ fɔ min ma sa k'u ka éthique n'u ka déontologie n'u y'u ka baara tabiya n'a kɔlɔsili kow ye u ye baara kɛ o la fo ka taa se kɛnɛya ko ta nasira ma ale ni géostratégie directeur général min bɛ yen n'o bɛ douane gendarmerie kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'o ye général de brigade Musa Tumani Kɔnɛ ale kɔni ye bɛɛ lajɛlen fo ka ɲɛmaaw fo kalan kɛcogo ɲuman o y'a to denmisɛnninw sera ka fɛn mun faamu nin ye k'o ka fisa sabula hakililajigi don nin waleya in bɛ tali kɛ min yɛrɛ la o ye ka fɔ sa code pénal ni code de procédure pénale o fana kalan kɛra o kunnaw la koyi ni juguya ni bamaca wale ani bingalikɛlaw ka ko waleyaw o kalan fana kɛra gɛlɛya min bɛ bi bɔlɔlɔ sanfɛla fala ye ni miirina bɛ ta ka baara kɛ n'a ye n'a b'a fɔ ma ko intelligence artificielle o bɛ kunbɛn cogo min na n'o baara bɛ kɛ cogo min na o fana ɲɛfɔriw ye min ye Sadio Kamara général de corps d'armée wolomasiri tabaw ka ministre a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin nin kalanden ninnu ma u ka bɔli la nin waati in na a y'a yira sa k'a fɔ ko kalan in kɔnɔ kɛra kalan fasa jalenba ye min kɛra basigi lafiya ale ni bɛn ni kelenya kɔnɔna na a ko nin waati in na min ye u ka kalan kuncɛli o b'a yira sa k'a fɔ k'u k'u labɛn baara de b'u ɲɛ koyi don o don sisan wa olu minnu filɛ nin n'olu ye nin kalan in sɔrɔ farafinna kɔnɔna na u k'a dɔn k'a fɔ ko bɛn ni kelenya de bɛ wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye o bɛn u kana ɲinɛ o kɔ fiyewu sabula a bɛɛ lajɛlen ti maliyɛn ye fala ye Sadio Kamara y'a ɲini u fɛ fana u ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan baara kɛcogo ɲuman u ka jamanaw kɔnɔ ani minnu bɛ Mali la o fana k'u cɛsiri o kɔfɛ sa jala dira bɛɛ lajɛlen ma k'i ta sigi disi la ne m'a f'i ye n k'olu ta ye kamakunko ye dɔw kamakun girinyara ni dɔ ye tuguni o kɔfɛ u ye défilé mankanni kɛ ka sɔrɔ ka yafa kɛ jama ma sa ko bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ka t'i ka so Sadio Kamara ale yɛrɛ ka sɔrɔ k'a fɔ sa ko min ye kurakuraw ye olu fana ka tali o labɛnw ka sigi sen kan n'o bɛna kɛ a 28nan ye nin baara ninnu kɛra anw yɛrɛ kɛrɛfɛ a Falajɛ chef d'escadron Bala Kone n'a b'a fɔ ma ko école de gendarmerie o kɔnɔna na an bɛ taa Gawokaw fɛ yen bɛn ni kelenya minisiri cɛfɔ ni kanbɛn n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ye ale tun bɛ kununko Gawokaw fɛ yen ani maa caman de taara ɲɔgɔn fɛ sabula min ye Gawokaw ye olu tun ye kɛnɛ sigi kɛnɛ min n'o ye bɛn ni kelenya ye ka tila k'a ɲɛmaya yɛrɛ ta k'a di Ismaël Wage ma koyi ko min ye laadalatigiw ye kabilatigiw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bɛn ni kelenya sinsinni na cɛfɔ ni kanbɛn la an ka jamana kɔnɔ fala ye kuma in sigira nin de kan min ye baara kuncɛli la général ale tun bɛ kɛnɛ kan sabula min ye denfaya tun bɛ a bolo minisiri a selen kɛnɛ kan ye a kunbɛnna sa général de division Musa Traoré fɛ n'o ye Gawo gouverneur ye baaraw taara kɛ Gawo yɛrɛ ale gouverneur soba kɔnɔna na ɲɔgɔnye soba min bɛ yen baara in kɛ kun ye sa bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen mun bɛ se ka sɔrɔ laadala kow taacogo la ka se ka baaraw kɛ sigidaw kɔnɔna na yaasa ka dɔ fara bɛn ni kelenya kan min ye baara in ye sa a kɔni ye laɲini dɔw kɛ laɲini fɔlɔ ye min ye o ye ka dɔ fara lakana kan maaw n'u bolo minɛnw ka dɔ fara olu lakanali baaraw kan fɛɛrɛ ka sɔrɔ fana ka min ye ɲɛmaaw olu dɛmɛ bɛn ni kelenya a sinsinni na an ka jamana kɔnɔ kibaruya di ka kɛ dugudenw ye bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ min ye furancɛla fanga ale dɛmɛni la a n'a ka baaraw taacogo ɲuman na min ye sira ye ka bɔ Gawo ka na Seware ko fo ka o dilan kura ye fala ye u y'o laɲini fana kɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Tawusa baraji ye o jɔli baara min bɛ sen na k'a k'a daminɛ joona a bɛ se ka ban cogo min na u kun ye fɛɛrɛ dɔ fana sigi sen kan n'o o ye u ka projet ye ni ale bɛ Gawo kɔnɔna na n'u b'a fɔ ma sa dugudenw ka wulikajɔ n'u ka miiri ka kɛ ni basigi ni lafiya ye k'o projet in ko k'o fana lajɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugutigiw ni kabilatigiw ye sɛbɛn ka sɔrɔ yaasa sariyako ta na sira fɛ u fana bɛ se ka baara kɛ cogo min na u ka togodaw n'u ka sigidaw la min ye dugudenw ye olu yɛrɛ sen ka don bɛn ni kelenya la min ye basigi ni lafiya nali jɛkulu minnu bɛ yen ni marifa bɛ olu bolo ko ka marifa minɛ olu bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ se ka don wolomasiri tabaw ka gun kan olu ka don maire min bɛ Gawo kɔnɔna na n'o ye Abubakar Daka Traoré ale kɔni ye tableau di Ismaël Wage ma
ko a kɛra olu ka duguden kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o o ye Askia Mohamɛd ka dugu ye ko a kɔni kɛra o duguden kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Minisiri a y'u fo k'u waleɲuman dɔn k'o kɔrɔ sa ko ale kɔni kɛra Gawoka ye sa o kana don min ka d'a ye o fɛn min ka d'a ye sa o Gawo kɔni ale kɛra o citoyen d'honneur ye a ye maire fo o la min ye bolodi ɲɔgɔnma a ye sinsin o kan laadalatigiw ni tabiyatigi minnu bɛ Gawo kɔnɔna na k'u k'a bila u kunna k'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni kɛcogo ɲuman k'o na sigi sen kan tile 2 in baara bɛɛ lajɛlen sa Falaye u ye a sɛbɛn yɛrɛ ta n'o ye rapport ye k'o di minisiri ma ko yaasa a k'a lase seyɔrɔ la. Minisiri Ismaël Wage ale ka kuma kuncɛ la sa a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu binna kɛlɛdagaw kɔnɔna na a kɛra kɛlɛkɛcɛw ye o a kɛra maa wɛrɛw ye o ka waleɲumandɔn kɛ u ye o hukumu kɔnɔna na jamana ale tɔgɔ la min ye CNJ bolofara min bɛ Gawo a y'olu fana fo sabula olu kɛlen don bi ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ yaasa dugudenw bɛ se k'u bolodi ɲɔgɔn ma cogo min na ani ka se ka gouverneur dɛmɛ a ka baara la n'o o ye Général de division Musa Traoré yaasa ka se ka misaliya ɲuman di. Minisiri yani a ka bɔ kuma na a ye Gawokaw fo ka nin miirina ni hakili jagabɔ in na min b'a to baara bɛ nɔgɔya olu bolo min ye laadalatigiw ni kabilatigiw ye ani Gawo yɛrɛ kɔnɔna maa mafalen minnu bɛ olu sen ka don bɛn ni kɛnɛya baara la. Ismaël Wage ko k'o bɛ baara nɔgɔya ale yɛrɛ bolo kosɛbɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko bɛn ni kɛnɛya ye bɛɛ lajɛlen ka baara de ye don o don ko de don maa si kana i yɛrɛ bɔ a la bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na an bɛ se cogo min na ka bɛn ka sigi diya an ka jamana kɔnɔna na ka ko k'u sinsin o kan kosɛbɛ ko sabula foyi tɛ Mali jamana ale de bɔ Falaye. N'an bɔra yen an bɛ taa Japonkaw ka faaba la o tɛ Tokyo ye wa Tokyo premier ministre ale tun bɛ taama n'a ye taama in yɛrɛ kun cɛra kununko nka yan'o cɛ sa a ye TGV de ta Falaye train a y'o de ta ka taa Tokyo exposition universelle bannen kɔ Osakakaw fɛ yen a taara yen kununko min ye maliden minnu bɛ yen ani olu ye ɲɔgɔn bisimila ka kuma ɲɔgɔnya sigi ni sen kan yaasa anu bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na ani baara minnu b'an ka jamana kɔnɔ min ye fɛɛrɛ minnu sigilen don Mali kɔnɔna na ale ni Japon sariyaw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen danganamaya bɛɛ lajɛlen ye min ye maliden minnu bɛ yen u kɔni camanba bɔra ka na premier ministre lamɛn u y'a kunbɛcogo ɲuman na fasoden ɲumanya kunbɛli u y'o kɛ a ye a yɛrɛ sa k'a fɔ min ye premier ministre ye a ko ko ale bɛ yan jamanakuntigi Asimi Goyita de tɔgɔ la wa o de fana y'a ɲini u fɛ u taara yɔrɔ o yɔrɔ maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u n'u ka kuma u k'u lamɛn u fɛlaw ye min ye degun min bɛ yen ni fura bɛ se ka sɔrɔ olu la yɔrɔnin kelen olu ka lajɛ kibaruya sanumaw ka se ka olu sɔrɔ min ye jamana kɔnɔna na baara min bɛ kɛ u ka se ka o dɔn premier ministre a ye jira o sɛnɛ na min ye dugudenw kɔni ye sa n'o olu sigilen don bi n'o ye malidenw sigilen don Japonkaw fɛ yen u fana ye général Fokoye ko a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ni timinandiya la don o don yaasa baara minnu bɛ sen na olu bɛ se ka sigi cogo min na premier ministre yɛlɛmaba minnu b'an ka jamana kɔnɔ a ye ɲɛfɔli kɛ o la dugudenw a y'u ladɔnniya sariya sunba kura sigili la sen kan ka taa farasa min ye CNT ale baaraw bɛ ka kɛ cogo min a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛnkura minnu filɛ n'an bolo n'o ye constitution kura ye o bɛna n'a to assemblée nata maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ Sénat ale fana kɔnɔna na ka taa kɛ yiriwali masaw ye u ka jamana ale tɔgɔ la min ye AES ko ye premier ministre a ye ɲɛfɔli kɛ o la fana AES nana cogo min na a n'a baara sigira cogo min na sen kan malikura ko o kan ka taa taabolo minnu na bɛn ni kelenya sinsin ni cɛfɔ ni kanbɛn min ye jamana yɛrɛ sera ka baaraba minnu kɛ bi ka ɲɛsin bamajɔlen juguwale kɛbaw ma ani AES jamanaw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na a ye jida o sɛnɛ kan wa ko min ye baara ye a bɛna na taa sira minnu fɛ o ye lakana o bɛ se ka na cogo min yiriwali ka se ka don la cɛncɛn fo ka jamanaw kan o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu sa min ye maliyɛn minnu bɛ Japon k'u bɛ se k'u sen ye o baara fana na u k'a bila u kunna sa k'a fɔ ko min ye Burkinakaw ye Nizɛrikaw u n'olu bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen maa ye koyi fa kelen ba kelen donda kelen bɔda kelen a y'an ka maaw fo maliyɛn minnu bɛ Japonkaw fɛ yen u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la k'a ɲini u fɛ fana u k'u cɛsiri faso u k'a dɛmɛ a bɛ se ka baarabaw kɛ cogo min na sifinw olu fana u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye miirina bɛ olu la koyi sabula Mali ale taara dunungalan kɛ Japonkaw fɛ yen denmisɛnninw minnu bɛ bɔ Uraworo olu kɔni ye dugu sigi dugu min ni Mali yɛrɛ kɔni y'u dege dununfɔ la Osaka kɛnɛba in kan o tun bɛ yen nka denmisɛnnin ninnu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don olu bɛ se jɛmɛfɔ la nka a ka d'u ye u kana jɛmɛw de fɔ Mali la sisan an k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa caman bɛ yen fana maliyɛnw olu bɛ u la o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko sifinw ka kota nasira fɛ fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ Falaye yaasa min ye Japonɛ minnu filɛ nin ye
n'olu ye euro u ka se ka yan lasɔrɔ mali lasigiden min bɛ japonkaw fɛ yen n'o ye Dj Dako ye a ye premier ministre fo a ko ko u ye welewelemada caman kɛ waati dɔw la premier ministre u jaabi k'a sɔrɔ a ma munumunu caman don a la ko o de la sa ko bi ale yɛrɛ bɛ se k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ Japon ɲɛna u k'u hakilina kɛ kelen ye degun minnu fɔra a ka ca ala fɛ caman bɛ yen bi u na se ka fura sɔrɔ olu la n'o ye sɛbɛnkow ye n'o ye papiye ko ye n'o ye nina ko ni a tɔ bɛɛ lajɛlen ye a y'a ɲini u fɛ fana Japon ni Mali bɛ bolo di ɲɔgɔn ma kura min na nin ye u k'u jija ka o sinsin kabini san 1960 san min ye bolo di ɲɔgɔnma bɛ Mali ni Japon ni ɲɔgɔn cɛ a caman bɛ yen o taara kalanko ta nasira fɛ min ye baloko ta nasira fɛ ka se ka yiriwali baaraw kɛ ani sɛnɛko ko o kɔni fo ka na se bi ma min ye Japon ye a ma to kɔ o la nka taabolo kura mun sigitɔ filɛ sen kan nin ye u k'u jija u sen ka ye o la sabula bi sifinw olu de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Général Division Dj Dako a ye foli ni tannu ta ka ɲɛsin maliyɛnw ma k'u ka wale ɲuman dɔ u ye ko sabula kabini a nana anu bɛ ɲɔgɔn faamu wa min ye Japon fana kɔnɔna na sariya minnu bɛ yen u bɛ se ka olu dɔn cogo min na Mali lasigiden a y'a yira sa k'a fɔ k'an ka jamanadenw kɛlen don maa ba sigilen ni maa faamuyalenw ye kosɛbɛ Japon jamana ale kɔnɔna na ale kɔfɛ sa min ye Mali yɛrɛ den minnu bɛ Japonkaw fɛ yen n'o ye Jite ye ale fana ye kuma ta a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ premier ministre fo ka fasoden ɲumanya ni a ka jamana kanu baara mun filɛ nin n'a ko k'o kɛ ka na i sigi k'olu lamɛn ko wa ko a bɛ min ɲini u fɛ ko maa si tɛ se ka taa ɲɛ n'i ma baara kɛ n'i y'i cɛsiri ka baara kɛ k'o de ka ɲi k'a b'a ɲini maliyɛn minnu bɛ Japon u ka taabolow falen u ka baara kɛ baara min b'a to jamana kura min bɛna jɔ n'o ye Mali ye u sen ka y'o la a y'a ɲini gouvernement fana fɛ sa a k'u dɛmɛ olu fana b'a fɛ ka kɔmasegin baara minnu kɛ ka kɛ ni jamanakuntigi ni malikurako ta sira ye k'u ka olu to olu fana sen ka don o la u kana u faso jɔ sabula bi ko min ye sɔrɔ fɔlɔ ye o ye adamaden de ye adamaden de ɲɔgɔnna sɔrɔ tɛ yen wa min ye dunko juguya ni yuruguyurugu min bɛ ka kɛlɛ bi jamana kɔnɔ ka dɔ fara o kan o b'a to maaw tɛna na siga fiyewu ka siran ka taa u ka wari don Mali jamana kɔnɔ min ye baɲumankɛw ye ale ni jagokɛlaba minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen na sɔn ka na baara kɛ kuma kun cɛla ni min ye sa o ye foli ni tannu ye ka ɲɛsin Général d'armée Asimi ma ale min ye jamanakuntigi ye bi k'u dalen don a la u dalen don a ka ko la min ye Mali ka taaɲɛ ye ko a bɛ se ka o sinsin min ye Jite ye a ye nin fɔ bamanankan na k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maliyɛn minnu bɛ Japon fala u ka degun n'u ka magɛnw u bɛɛ lajɛlen a dara premier ministre ale tulo kan o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko bolodi ɲɔgɔnma kɔni ko dan na sira fɛ min ye maliden minnu bɛ yen maa 250 ɲɔgɔnna Japon kɔnɔna na 17 ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen bibilama olu bɛ baara sɔrɔ ka baara kɛ u yɛrɛ ye u y'a yira sa fana k'a fɔ ko min ye wulikajɔ min kɛlen filɛ premier ministre fɛ nin a n'a ka mɔgɔw kana fo ka na olu lajɛ u ka sigidaw la k'o bɛna kɛ kɔmasegin baara ye sabula min ye Japonkaw ye falaye olu kalekan de ko f'u ka segin ka na Bamako dɛ wa u bɛ fɛ ka yɔrɔ minnu ye o ye ka Bamako ye ka Tunbutu ye wa ka labɛnw fana kɛ biennale nata in na olu ka denmisɛnninw minnu bɛ yen bi n'olu bɛ dununfɔ in na ko f'u ka na biennale kɛnɛ de kan ha o hin ni na hin o tɛ bɔ foyi fɛ yan koyi an t'an dege yan'u ka na an buranakaw bɛ labɛn na o fala ye Ablaye Diop ale bɛ Venezuelakaw fɛ yen min ye Mali ministre bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna sa Caracas n'o ye Venezuela faaba ye ale sera ye kabini kunungo a kunbɛra u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ministre dangan fɛ Ablaye Diop taa kun ye min ye sa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ni Venezuela ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka lakurakuraya cogo min na o de la a taalen sa a ye bonyamasegin ni tannu kɛ Venezuelakaw ye u y'a weleli min kɛ u kana ka se ka na u da don nin kuma ninnu na balimaya ni sinja hukumu kɔnɔna na k'o kɔni diyara ye kosɛbɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ
ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falai an bɛ taa République Centrafricaine kɔnɔna na ko ni maa ma sa ko bɛɛ lajɛlen juru b'i la koyi. Krépin Mobi Ngumba ni ale y'u ka fanga ŋwaradaba ye. Falai kalata surunyalen min filɛ nin ye u fɛ yen n'o kan ka kɛ décembre kalo nata n'o ye jamanakuntigi kalata ye. Fanga ŋwaradabaw kɛlen don ka fɔyɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sɔ ni makɔrɔni ye nin waati na Centrafricaw fɛ yen. Nka balala nana kɛ mun ye maa min bɛ yen ni o ye u ka fanga ŋwaradaba ye n'o ye Krépin Mobi Ngumba ye. A ye kuma fɔ kuma min a tɛ se ka da tulo kan wa a ka gɛlɛn kosɛbɛ. An bɛ hakɛto ɲini kɛ an lamɛnbaaw fɛ an n'a da fɔko kelen ma. Ale de ko k'u ka jamana k'o ye sunguruba jamana ye ko jamanadenw yɛrɛ fana ye sungurubaw ye. Falai ni kuma in a digira Centrafricains la sabula olu bolo fanga ɲini ni fanga ta ani fanga jaso o man ka kɛ o maa ka taa fɛn fɔ min ye kuma in ye a bilala bɔlɔlɔw sanfɛ kibaruya carinnaw y'a cari ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Maa min yɛrɛ filɛ nin n'a ye nin kɛ Falai a y'a kɛ juillet kalo tile 25 u ka premier arrondissement kɔnɔna Bangikaw fɛ yen. Barosigi senfɛ dileki jɛma b'a la mikoro b'a bolo a bɛ ka lɛrɛgutigɛ kɛ a sina k'i to la ten ka sin k'u ka jamanaden bɛɛ lajɛlen nɛni k'u ka jamana yɛrɛ nɛni ka jamana buruja min ye kuma in ye a ye bɔlɔlɔ siraw minɛ min y'u ka jamana kɔnɔna Falai u y'a yira k'a fɔ ko a ye nin min kɛ Bangikaw fɛ yen nin tɛ bɛn bi nin tɛ bɛn sini politiki ko ye tiɲɛ ye jamana bɛɛ ye mun k'i la jamanaden bɛɛ ye mun k'i la maaw bɛ fanga ɲini kɛ u b'a kɛ ni sariya ye u dɔnko n'u seko ko nin de y'a to olu y'a fɔ ko politiki ko olu t'a kɛcogo sugu dɔw fɛ ko tiɲɛ don i bɛ fanga ɲini i b'i ka fɛlaw fɔ i b'i hakilinaw fɔ nka kan'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ko maa min bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na k'i kɛ i n'a fɔ i tɛ ko kalama nansaralakaw bɛ baara kɛ cogo min na olu ka ko n'u ka tabiyaw bɛ taa cogo min na ko ka taa o sira fɛ k'o ti ko ye ko min ni Krépin Ngumba y'o kɛ maa min don fanga ŋwaradaba don a ka bɛrɛbɛrɛlitɔn o ye BRDC ye a ye nin waleya min kɛ u ka jamana kɔnɔna kalo tile 25 bɛɛ lajɛlen maaw tara koyi o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a ye waleya in yɛrɛ fɔ k'i ɲɛsin t'u ka gendarmerie nationale ma koyi min ye nin fɛn in ye ko ni tɛgɛ kɛra nin sugu kan sisan Falai k'i bɛ kuma bɛ fan bɛɛ u magara opposant ma maa tɛ se k'i hakilina fɔ ko yalama ko nali ye hakilina ye wa ka jamana bɛɛ lajɛlen nɛni tancogo la ka min ye ko fɔ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma min ye sariyaw ye k'u kan ka boli kamalen kan koyi nka u y'a yira sa k'a fɔ ko maa si t'a dɔn k'a fɔ a ye nin kuma ninnu sɔrɔ min a ye nin bɔ min fo ka na nin fɔ jamanadenw ma k'o tɔ ye ko fanga ɲini ye Niger nin ko ɲɔgɔnna in a kɛra jamana o jamana na maaw m'a to a ka tɛmɛ nka sisan ko maaw sigilen don nka kamalen a Falai ko nanzara jamanaw b'a kɔ dɛ i ka maaw o tangaw tɛ wa o t'an maaw olu bɛ fɛn bɛɛ kɛ o bɛ bɛn o sariya don ko yalama a yɛrɛ b'a dɔn cɔ a ye min fɔ nin ye n'a bɛ bɛn n'a tɛ bɛn a bɛ bɔ kabilaw la a bɛ bɔ duw la ka n'i dafa jamana na tancogo la olu bolo a ka segin a kɔ a ka yafa ɲini koyi n'a ma yafa ɲini ani olu tɛ se ka kɛ ko mun bɛ maa bila nin na Falai fanga ɲini ye tiɲɛ ye dan kan ka y'i la i kan ka dɔn k'a fɔ ko dan dɔw bɛ i tɛ se k'o kɛ n'i ye ɲɛmaa ye ni jɔyɔrɔ b'i bolo i bɛ jamana mara nka n'e b'a fɛ ka jamana mara k'i ka nin kuma sugu ninnu fɔli ye k'a to yen pewu min ye Mobi Ngumba ye ko u kan k'a ɲini k'a ɲangi wa nin waati in na sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen ni baara fɛn fɛn kɛra n'o bɛ na ni basigi ni lafiya ye a y'o bɛɛ kɔn a y'a yira siɲɛ caman k'a yira k'a fɔ ko min ye jamana in yɛrɛ de man da a ye fiyewu nka ale dun b'a fɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ko min ye maa kofɔlen ye Falai n'o ye Mobi Ngumba ye ko a kɔni t'a fɔ k'a bɛ kɛ jamanakuntigi tancogo la o ko toazira a bɛ se k'o nɛni a bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ o ma nka min ye bɛn ni kelenya ni basigi ni fɛn mun bɛ sen na k'o kɔni a k'a dɔn k'a fɔ ko o de y'o baara kɛ koyi k'a kana fili a yɛrɛ ma fiyewu k'a fɔ k'a bɛna i yɛrɛ kɛ nanzaraw ka lafasaba ye olu ka jamana kan k'a sɔrɔ a ma s'o la maa min don ko n'i yɛrɛ y'a jateminɛ fana baara fɛn fɛn kɛra n'o sigira sen kan a t'a fɛ o si ka ye ɲɛ na tuguni wa min ye mara kɛcogo ɲuman ye dugudenw bɛ se ka bɛn cogo min na k'a t'o si la koyi a kɔni ka miirina n'a ka fɛn ye min ye kabini a bɔra Faransi ni Etats-Unis Falai k'a dɔncogo bɛɛ lajɛlen de falenna
a kuma cogo falenna welewelema da ka taa yɛlɛma ma a b'o kɛ yen nka min ye nin bɔli in ye ko nin ma bɛn u ka jamanadenw ma dɛ min ye Touadéra ye n'ale bɛ fanga la nin waati in na ale ye san 10 sɔrɔ tiɲɛ don kalata natɔ don maa t'a dɔn a ko bɛna wolo min na min ye a ka manda filanan in ye ko o bantɔ don san 5 laban a b'o o de la nin ye wa ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin kuma sugu nin waleya sugu ko min ye ka nin ko sugu ninnu kɛ k'a ɲini k'i bɛ jamanakuntigi tɔgɔ tiɲɛ ko a ka gɛlɛ i ka se sɔrɔ o la sa ko a ɲininen don kamalen fɛ Falaye u ka dugudenw ko a ka bɔ ka kuma in sigi fɔbaliya la n'a bɛ fɛ kɔni a n'u ka ɲɛ sigi la n'an bɔra Centrafrique an bɛ segin ka na so denmisɛnnin minnu bɛ yen ni maa 151 don u gɛnna ka bɔ Orange baara la olu ye barosigi kɛ sibiri tɛmɛnen INTM na min ye u ka kumatigi ye n'o ye porte-parole ye collectif porte-parole ye Mati Bagayogo an ka ale lamɛn. Aujourd'hui, on est là dans le cadre de notre lutte, qui est une lutte noble, et nous sommes prêts à aller jusqu'au bout. Et pour cela, nous demandons nous demain, ni hatlannement ou Mogotoma, Anga Folibe Pelagele. Au Temalien Kofa, Amanga Chorbanima Info. Nous, Adama Traoré, avec la société civile représentée à Kenenga, en Sirama, on a une situation de foyer. On a vraiment un peu de gouming. Les sociétés civiles, on va y faire un franc à un demain. Voilà ça, tu vas mina, on sait qu'à bord de gouming corona là. On va faire quoi ça? Aïe, t'es qu'à fois. Bien, au Temalien qu'on fait, on a foulé baisser en banque bagoma. On a banque bagoma faux. Parce que ni moro, y est baras idée barasro. Kassantia manqué. Au cas gagne à vos barala. Kasra ma fouille. Cher la en banque bagoma quand soutenu. En bout faux. En bout barcada. Au Temalien qu'on fait. Là, on va faux. C'est vrai, ni il veut barala, ni ka baratiana, so beta kun, do beta, do betui. Ama frumso faux, munu mega en soutenu, ko ina amu faux. Amba funa asa wa continuer dans soutenu. Ama nche faux. Nous sommes nous chamandama avec la salle quand chamandama ni anta son bananinkele SMS churu madro ka foko boko ka barabana donc notre mali ko ni shariate ni be wuli son mara fedron ika barakela ko mani be SMS chama madro ka foko aka barabla ka soro contrat du ne ba woni nyokonche obse ka famia chugudi adu folo no ka foko mali sharia jamana ni donc ni mali sharia jamana ni pratique nous manga ke mali kono amanga ke fiu mais pourquoi avec ake donc ni ngali to mimbe muna avec ake donc ambo ni ngali ambo o jabi di autoriser rema ou ka an jabi ola ou ka an jabi ola ama fait ko ga jabi do maintenant wakati mina ambe frangonga pour que ka collectif formé angele nga wole dabla anye dossier munu frango nga be se dossier kemenani ni binani nanima nga fole kamna ta tribunal la cha mango ko olubu sembo barsabla ko ranger multinationale ko ni trana tribunal la ki tisala parce que ite nyesoro ou be justice ou réagir donc ou be se ka autonomie kata ou ga faveur la fin ou ja ou se ko ke donc ko o kama ko lu bu sebo donc mogo keme ani mogo biduru ni kelen ne farala nyonga o mogo keme ni biduru ni kelen farala nyonga pour que ka to ka hakɛ ɲini wakati min na o mogo keme ni biduru ni kelen be fara nyonga o y'a sɔrɔ mogo 67 olu be activité la mogo keme ni biduru ni kelen na donc olu le farala nyonga ku be to ka hakɛ ɲini tribunal de travail la donc yalla tout ka hakɛ ɲini fɔlɔ
an ka fɛngɛ dɔ bɛ yen nɔ syndicat jɛkulu dɔ bɛ yen Orange kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko OSTOM, Organisation syndicale des travailleurs d'Orange Mali. Olu ye bataki ci direction régionale du travail ma n'a bɛ f'o ma ko inspection ko inspection mɔgɔw dissimulation de travail bɛ Orange kɔnɔ yan nɔ walima a b'a kalama wa contrat dɔw bɛ ka di Orange kɔnɔ yan nɔ contrat minnu contenu man ɲi a b'a kalama wa et puis mɔgɔ dɔw bɛ ka ta k'u bila baara dɔ la mais u ni nafa min ka kan u tɔgɔ nafa sɔrɔ est ce que a b'olu kalama wa direction régionale du travail ye ka na ka enquête indépendante kɛ o enquête indépendante kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ OSTOM mɔgɔ a ye min fɔ tiɲɛ don n'i y'a lajɛ lien de subordination de bɛ ninnu ni Orange ni ɲɔgɔn cɛ donc a dun yiralen bɛ Mali sariya sunba kɔnɔ k'a fɔ ni lien de subordination min ni mɔgɔ cɛ a man ka tɛmɛ kalo 24 ka baara la i bolo n'a tɛmɛn'o kan a kan ka k'i ka baara yɔrɔ baarakɛla ye alors que an dun ka jɛkulu in na mɔgɔ b'a la san 17 a tɛ INPS la a tɛ AMO la sécurité sociale foyi a t'a si la o tigilamɔgɔ bɛ taa retraite la bololankolon est ce que o tɛ mɔgɔ jeli min ye wa est ce que o tɛ kafiriya ye wa n'o tɛ e bɛ se cogo di ka mɔgɔ ta baara la san 10 kɔ a déclaré tɛ fan si a bɛ taa retraite la o cogo la foyi t'a ye Maliyɛnw an ka sabali Maliyɛnw an ka sabali an k'a dɔn ko hakɛ bɛ yen an k'a dɔn ko sini bɛɛ bɛ ɲininka i ka kɛwale la mun b'an bila nin baara jugu la ɲɔgɔn na mun b'an bila ka nin kɛwale jugu kɛ ɲɔgɔn na parce que e ka nafa sɔrɔ dɔrɔn kama e ka nafa kama e b'a ɲini ka dɔ ta tiɲɛ ala tɛ sunɔgɔ la o i yɛrɛ fana ta tɛ ɲa parce que a mɛn o mɛn ala b'a juru sara i la donc direction régionale kelen k'a ka avis di k'a yira k'a fɔ ko ninnu kan ka considérer comme baarakɛlaw de u man ka kɛ i b'a fɔ ko temporaire donc o lettre cira Orange ma k'a ci OSTOM fɛnɛ ma ka tila k'a yira directeur régional yɛrɛ y'a yira ka lettre kɔnɔ ko ka sigikafɔ kɛ parce que baarakɛlaw ni baara ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a mana kɛ cogo cogo sigikafɔ de ɲɔgɔn tɛ donc o sigikafɔ kɛnɛ kan directeur régional ye Orange ka directeur des ressources humaines wele directeur min bɛ Orange ka mɔgɔ ta ko kunna k'a ka na k'a ni an temporaire k'an ka kuma o kɛnɛ kan Orange ka directeur des ressources humaines nana k'a yira k'a fɔ k'ale tɛ an temporaire dɔn Orange baarakɛla ye ko parce que ko bureau de placement de bɛ anw gérer ko an ka foyi tɛ Orange fɛ e m'a dɔn directeur filila e m'a dɔn nin ye fili kuma ye n'o tɛ mɔgɔ minnu bɛ soli ka wuli ka taa e ka baarakɛyɔrɔ e ka baarakɛlaw olu de b'olu évaluer n'olu nana retard la olu de b'olu sanctionner fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ baarakɛla ni baarakɛ ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ bɛ e ka mɔgɔ ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ se k'a fɔ cogo di k'e tɛ ninnu dɔn e ka baarakɛla ye an bɛɛ bɛ baara kelen kɛ an bɛɛ bɛ jigiyɛri kelen donc o kɛlen inspecteur yɛrɛ dimi kojugu o ko ko nin kuma yɛrɛ ale dabali ban ko kaba ala k'ale da ale ma deli ka baara ɲɛmɔgɔ ye fɔlɔ min bɛ se ka nin kuma nasugu fɔ a ka baarakɛlaw ma donc o kɛlen an fana ko inspecteur ma tiɲɛ yɛrɛ la an ma nin faamuya cogo di nin bɛna ka na nin kuma fɔ tan inspecteur y'a yira n'a k'a fɔ ko ale kɔni olu y'u ka baara kɛ donc n'an bɛ se ka taa an plein tribunal la an ka taa an ta da mɔgɔ jeninen kan donc an ma dan o dɔrɔn ma parce que baarakɛla ni baarakɛ ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ de bɛ yen an taara direction nationale du travail mɔgɔw ɲininka k'a fɔ inspection ye nin nɔti di anw ma aw hakilina ye jumɛn olu fana y'u ka enquête indépendante kɛ k'a yira k'a fɔ ko inspection direction régionale ye min fɔ ko o de don ko kuma ninnu bɛɛ ye lɛgɛsɛ ye cibali don donc olu fana ye lettre kɛ ka adresser Orange directeur général yɛrɛ la k'a yira la k'a fɔ inspection ye nɔti min bɔ u n'anw bɛɛ bɛ hakilina kelen na donc a ye ninnu bila u ka hakɛ kɔnɔ o lettre in bɔra depuis janvier 2024 fo bi Orange ma lettre in jaabi donc o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ
olu tɛ sigi ka ayiwa ni ye matibaga yogo mankan ye orange baarakɛla minnu gɛnna n'o bɛ maa 151 u ka sɛbɛn tun bɛ bɔgɔ jeninen kan sisan le commerce y'a yira ko ale tɛ se ka a jala tigɛ u ko k'u bɛ taa n'a ye sanayɛlɛ kiriso la fala ye kunun ko malikura ta sira ale baaraw kun cɛla ni premier ministre ka interview ye an yɛrɛ tun bɛ o interview in kɛnɛ ka bamanankan ta la ne ani Mark Kulubali babu in kɔnɔna na sa premier ministre kɔni da don kuma caman na a y'a yira sa k'a fɔ ko baara minnu bɛ yen ni olu bɛra kalifalen don ale la a y'o la kumabaw bɛɛ lajɛlen fɔ degun min bɛ baara la a y'o fana fɔ fo ka taa se ale yɛrɛ kelen minisiri jɔyɔrɔ min b'a bolo ni o ye administration tere mara kama bɔli ta ye ka taa fara premier ministre ɲɛmɔgɔ kan ɲininkaliw ye tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ani fanga ka kuma lasela lakanako kalanko kuranko ni jiko fo ka taa se maliyɛnw ka sɛbɛnkow bɛɛ lajɛlen ma mara kama bɔli baara kura minnu bɛ sen na min ye Ablaye Mayiga a ye ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi min ye adamadenya taasiraw ni josariya kow ye sa a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ Mali ni Algérie cɛ ka taa se UEMOA ma fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan a y'a da don nin bɛɛ la fala ye n'Ala sɔnna ma alamisa don an na babu in di mɔgɔ ma o yɛrɛ k'a lajɛ ORTM kɔni ye a bɔ sɔrɔ an gosira nka ne ti jaabi fɔ han an ma kupu sɔrɔ nka tiɲɛ na an ka ninnu fo fala ye an ka ninnu fo an k'u sɛbɛkɔrɔ fo kabini u bɔra Mali la ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ni kunun tɛ u ma gosi u selen kɛnɛ kan ye u ye ɲɛbila badenya basketball fila kɛ fɔlɔ kɛra u ni Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ la filanan kɛra u ni Senegal ye se sɔrɔ la compétition yɛrɛ nana daminɛ n'o o ye tournoi yɛrɛ ye fo kunun de u cira final kɛnɛ kan o yɛrɛ ka tɛmɛ ka bɔ yen denmisɛnninw caman de b'a la fala ye a la kɔrɔbalen o ye san 26 ye ani fana an yɛrɛ kun jigi bɛ mɔgɔ minnu fana kan kosɛbɛ a ko la u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa ninnu ye a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ye basketi kɛ ka se sɔrɔ dugumana na kabini san 15 fo kana se san 20 ma olu de tɔmɔtɔmɔnen filɛ nin ye kɛmɛ sira la o 80 de b'a la donc an bɛ se k'a fɔ fana n ko in b'a ɲɛna basketikɛla minnu fana taara fala ye 5 la minnu y'a la ɲumanbaw ye an ka Sitan Kone bɛ o la Sitan Kone ale fana ye o jɔnjɔn sɔrɔ an b'a fɔ k'an encadrement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Sitan Kone yɛrɛ ko k'a bɛ kuma ta ko nin waati na a bɛ yafa ɲini maliyɛnw ne kɔni yafara n di kuma bɛɛ nɔ na ne kɔni yafara ka ban k'a bɛ yafa ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye ne kɔni ne yafara dɛ parce que bi Mali la n'i ko k'an yafara a bɛ komi n'i ko ko an fara ɔhɔ sisan a ko ko olu bɛ se ka mun kɛ u y'o o de kɛ terrain kan a ma labɔli kɛ final la u ma se ka kupu sɔrɔ k'a b'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn caman dusu kasilen don bi ko nka ko u ka da u la ko ni ala olu bɛ maillot don Mali maillot don faso kanu faso taaɲɛ ani cɛsiri ni timinandiya de kɔnɔna k'u nin di fo ka s'a dan na ko wa ko u bɛ bɛɛ fo maa y'u dɛmɛ nin waleya in kɔnɔna na fo ka na se kubu kuncɛli ma ko wa ko ni ala sɔnna ma fala ye ko don nataw bɛ ja Sitan Kone ale ka kuma ye nin ye ale min kɛra maa 5 minnu taara tournoi in yɛrɛ bɛɛ la n'olu ɲɔgɔn tɛ yen ale ye maliyɛn kelen ye min bɛ o kɔnɔna na an bɛ basketi baarakɛlaw fo ka basketi ɲɛmɔgɔso mɔgɔw fo baara min kɛra nin nata Côte d'Ivoire a ɲɛna kosɛbɛ maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire an ka maliden minnu bɛ yen an b'u fana fo Aidara n'a ka cɛdenw u ye baara kɛ kosɛbɛ an ka supporter minnu fana taara o fana ye baara kɛ an ka sɔrɔdasi minnu fana bɛ yen fala ye wulikajɔ ni cɛsiri ni ko labɛnko ɲuman na ambassade kɔnɔna na ka ambassadeur yɛrɛ fo a n'a ka maaw kabini ninnu taara su ani tile u b'u nɔfɛ baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ani bilasiraliko ɲuman na maliyɛn fɛn bɛ Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnen na Abidjan an b'u fo fala ye yɔrɔ 3 de bɛ yen n'i bɛ Abidjan kana ɲininkali yɛrɛ kɛ yɛrɛ maliyɛn de ka ca ni bɛɛ ye a fɔlɔ ye 13 juillet Abobo ani Adjamé ninnu kɔni 11 Mali o ye Mali ka yɔrɔw ye dɛ donc bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka baara kɛ kunu kabini tournoi yɛrɛ daminɛna don o don ni an ka mɔgɔw bɛ jouer u bɛ taa kɛnɛ kan an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn nin bɛ dan sigi an ka sɔn wɛrɛ k'an gosira joli de an man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ ten fana koyi o fana ma an fana lajaba koyi n k'an yɛrɛ tun b'u kan yɛrɛ an tun b'u kan nka ko de denmisɛnninya de y'an sɔrɔ an ka filitaw cayara kojugu quoi nka a bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ ninnu kɔni ka fisa ni anw ye ou bien sani filɛ ka taa ni an tɛ yɛrɛ ko Moritani nana an dasi Bamakɔ yan k'an bɔ a la Ala ka hakili ɲuman d'an ma
an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45